marsi kalo kile mugan duuru sanba fila ani mugan naani aw bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ an ma ladɔnniya k'a fɔ sini tarata don marsi kalo tile 26 san 2024 o ye don sugantilen ni ale yɛrɛ bɛ wele ko journée des martyrs ni ale yɛrɛ bɛ wele an ka lasarakan na ko tasibila o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni kan ka taa fleur bila kɛ ni rond-point ban yɛrɛ la ale yɛrɛ kɔni kan ka taa fleur bila kɛ ni rond-point ban yɛrɛ la walasa k'a yira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni tanyana nin wagati in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Ale yɛrɛ kɔni bɛna taa tasi fleur bila walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni tola faso in ko la ka ɲɛsin olu ma. Kurantigɛ ni o yɛrɛ kɔni cayala kosɛbɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka fɛɛrɛ dɔ ko o yɛrɛ kɔni boloda o de ye ka wuli ka u ɲɛsin fɛnw ma fɛn minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kuran ko o yɛrɛ kɔni mago ɲɛ k'a sɔrɔ kuran o yɛrɛ kɔni mana ni an bɛ olu wele ko matériel rechargeable mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka taa u yɛrɛ kɔni mago dilan ni o fɛn kofɔta ninnu ni wagati damadɔ in na o yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ matériel ninnu fɛnɛ ko olu yɛrɛ fɛnɛ sɔngɔw bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ka sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ olu san ka caya. Kɛnɛya ko o kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye méningite ko o yɛrɛ kɔni ka wɔɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni yela Bamakɔ ale ni a marabolo caman kɔnɔna na docteurw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o yɛrɛ kɔni bila jamanadenw ma ko u ka hakililasigiw ko olu yɛrɛ kɔni kɛ ko ka sabu kɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ kɛ walasa nin bana in a kana yari. Kabako kunnafoniyaw olu kɔnɔna na an bɛ taa Segu sigiyɔrɔ Balanzan don kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ Segu sigida min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Darusalam ko o yɛrɛ kɔni misiri kɔnɔna na ko kabako ko dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko zon dɔ ko o yɛrɛ kɔni wulila ka se u ka misiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na alimami ale yɛrɛ kɔni bɛ misiri wele ni micro minnu ye ani matériel minnu ko zon yɛrɛ kɔni wulila ka taa i tigɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan ko olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o hukumu kɔnɔna na ko alimami ale yɛrɛ kɔni selen misiri la ale yɛrɛ kɔni fɔra a ka o baarakɛminɛ ninnu na halisa ala ka jamana in basigi a yirala k'a fɔ ko alimami ale yɛrɛ kɔni fɔla a ka baarakɛminɛw kɔ min yɛrɛ kɔni kɛla dusukun kabakababa ye ni marabolo maa o ma o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni wulila ka taa sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni bila fɛn min yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw olu baara ye polisiw ale ni gendarmerie mɔgɔw walasa fɛɛrɛ o yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana camancɛ bolo la dusuma kasi kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Duna ni ale bɛ Mɔndoro o marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalanden dɔw ye ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kalan na u ka marabolo kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kalan na sufɛ u ka marabolo kɔnɔna na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni wulila ka don nin ma ko fɔta ninnu na ka maa 13 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnna ani na ka tila tuguni ka maa 9 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni jogi halisa nin wagati o yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma tila ka jaabi jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni bila nin ko in kunnafoniya la o hukumu kɔnɔna na u tilala ka yira k'a fɔ tuguni ko fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni wulila ka gati ko o yɛrɛ kɔni bila marabolo kɔnɔna na walasa basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na halisa ala ka jamana in basigi minnu banna an bɛ ala deli badanema ala k'o di u ni alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fana joginna an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kɛ u ni banabaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,400,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye 26,000,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye 42,000,000 ye a tɔn wari euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye 24,000,000
4 i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. ta ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegali dugu kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko kunu kari don marisi kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni kɛla jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Basiru Jomayi Fayi ye ko ale yɛrɛ kɔni ye sebaya sɔrɔ ka tɛmɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sonko kan ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ fanga tigilamɔgɔw bara ni olu tilala ka na o kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ o hukumu kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ye Senegali marabolo kɔnɔna na u ye foli ko o yɛrɛ kɔni di Basiru Jomayi Fayi ale yɛrɛ kɔni ma ka sabu kɛ a ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni na Basiru Jomayi Fayi a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛna maa min jɔyɔrɔ ta o de ye Senegali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ni ale bɛ wele ko Macky Sall. Alisa an bɛ to Senegali ale ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna na yirala k'a fɔ Senegalais minnu bɛ Mali la ko o ɲɔgɔn 9,000 olu de kɔni bɔla ka taa kalata ko o yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲɛsin Basiru Jomayi Fayi ale ma ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye Senegali ale marabolo kɔnɔna na. Meta risi marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moscou kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko gɛrɛgɛrɛ wale dɔ o yɛrɛ kɔni ɲɛsinna ni marabolo mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Krokisite Al ni o yɛrɛ bɛ jate u ka centre commercial o yɛrɛ kɔni fɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ gɛrɛgɛrɛ wale o yɛrɛ kɔni ɲɛsinna o yɔrɔ kofɔta in ma ni a yirala k'a fɔ ko maa 7 ɲɔgɔn kɔni ni olu yɛrɛ kɔni k'u ɲɛda o yɛrɛ kɔni dogolen kosɛbɛ ko olu bɔla ka taa bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta k'a ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔta in ma o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa 50 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni joginna ni bingani wale kɔnɔna na ka maa 10 ɲɔgɔn kɔ ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fatu min yɛrɛ kɔni kɛla dusuma kasiba ye ni jamana ni marabolo mɔgɔw ma o hukumu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asimi Goita ale n'a ka marabolo ma olu yɛrɛ fɛnɛ u ka dusuma kasi kunnafoni ko o yɛrɛ ta ka a ɲɛsin ni ma kofɔta ninnu ma o y'a yira k'a fɔ baara ɲɔgɔn caman o yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko olu ka dusuma kasi ko o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka to olu yɛrɛ fɛnɛ dusuma bɛ kasi kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ u ka dusuma kasi ka a partager fɛn min yɛrɛ ye Burkina ale fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ale bɛ wele ko capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ fɛnɛ tilala ka a ka dusuma kasiya kunnafoniyaw ko olu yɛrɛ kɔni yira ni jamana kofɔta in o yɛrɛ kɔni na halisa ala ka jamana ninnu basigi. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Brésil ni a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka température o yɛrɛ kɔni ko fanga yɛlɛlen kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko fiɲɛba dɔ o yɛrɛ kɔni jiginna olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to cɛni caman o yɛrɛ kɔni dɔ la Brésil marabolo kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni tala ni u ka bolimafɛnw olu yɛrɛ kɔni caman ye ka so caman ko o yɛrɛ kɔni bin o hukumu kɔnɔna na u ka kunnafoniyaso olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 4 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ni olu yɛrɛ kɔni ka so u jigila u ka marabolo kɔnɔna na minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli ala ka badanɛ ma ala k'u di u bɛɛ lajɛlen ma ka jamana ninnu halisa ka a kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sini ni ala m'an ka jɔnya jɔn na.